أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين Yonti tedu biye jumaye biye lahoro madonye ala batu ala nyini journaliste sedu ka do be faraka bi kosobe sabla subhanahu wa ta'ala wani sedu ka do abuna na madde ni jina ni meleke amanda foi kama minya ale ala batuliye ka ale ala nyini ka ala don joni sedu e ka do sa kaluzan fla nyena maya balu joni sedu ka da beke shunyi abeke saliye dugukolo yoro be na ijai tetura bela ko Allah yoni shodo abin nafanye mami nye oye ede ngata ala ka foi yoni shodo sabla iya sura ala baka ala yala fay ebitla o batula ka ala to aka ala yala nyebe wuli ka ala to aka ala yala yoni shodo ka do be preminge wuli ka do minge atno annafa ede basro Allah kibar bele kun fa kun tigi ala ka ndafa naka mami ami yonti sedu ambe kalo mina kalo barka mado akanga ko islamawiye yonti sedu ku akili to ala ka fo ambi wuli ka doni chesir mina kuna jami nanya sura jana nanya sura lahara sababu ye chekelenye arabudu atode muhammad wa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ablay deni amina tadde bil haq yoni sedu ikado kalo min jolin vle ni e mawdu kalo kira bangena ni ngalo indela yoni sedu ikado hakaja adongo doni ya nyenamaya adongo doni zikiru nyuma nge kwa qur'ane kala yoni sedu ikado kashu abaraji dandala amodi alislamu mafu kono na njele ya kolaki ngara mo yo dama wuli bali manja de kolaki kolo nete matini vanye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un angene yonti sedu anga ala nyini anga ala don yoni sedu kado anga bato chamange ya rasulullah ya muhammadu ya rasulullah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne tarashin wulubla makka Madina yoni sedu kado nyanyi na ala fe ala sonama nyina ni hina bora nyanyi na Allah ta'ala ala ka jonyuma dobe yana ngawuli ami ikamba nganda sabatira ne sedua ikaseka bo Allah bele idogoni de afi koya ko joni mami bi kasola amado el konare ko bi dobe ko nu kun zera ko dima ke bi bonga ko fili za ikanye o tseka do ngaka biblia atifenye ka arboni babu ni goita sigile to dala o tseka do hadi bigi tseka do bi falelo do aka du ko lomina bi falelo aka du ko lomina tiga ni nguru manyo ama fenya au yere ho bina mundenye genivura bede genivura nyuma ba sara genivura mi nya aka jamana ko ye genivura e baka ngabi sigi meta bale nga ka mango genido ayo c'est geni ibi sedu liminga genido pesa asimi goita abisigi foto minga genido abaramve nyanyi na ala fe kura nyanyi na ala fe ami ala minye eda ala minye na da ami ala min be fa ala min benafa ami ala min bi nyawule akase kono ami nyanyi ne subhanahu wa ta'ala fe ami yon sedu nanya ala deli wallahi masay biso abiso ane de biso deli ma awo on ganin jamanai ala ka kishi ami ala ka do ani juguce ami ala ka do ani juguce ami ala ka jugu magosa ami ala ku kunangoya ami ala ka jugu take ami ma keleme ka gelata ka jamanai daga ya rabbi ala ki halaki ami ala ko kaka ala ka ami ako ka kira muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami fatiha baraka ami sayyidina ali ami sayyidina badr ali ami sayyidina usman ami sayyidina bakar ami sayyidina fatiha ya rabbi ami alquran lazim baraka ami magani madne baraka ami baraka ami ni mami ngui fade ala kira journaliste de na do ka fo atikele na fara Allahu akbar misirla ni ala to fara kira to bidaka Allah ki fa to ti foi ay ibba to ti foi i mo ke to ti fo i kamer ke to ti fo i brane to ti fo i kan na polo pma ele ti foi journaliste do kuma ka gele i burange to ti foi i burange dum ñe fangila ay comme be burani ka buy bulu ibu de iti fani bamba ngir no bay
nga burange ina foi ma bi bura de bonya ala kini burambe ibi ni nyanyina ala ye burangama bi bo abo bunya de do fede ka bi bulo muso nani bi fe buran nani foiti ni machiche machi ala ka ben ala kini buram nani togodi ibi ngartege sirwa sabadoro ne be sabadoro ne be kelen plati be ani jomuso Kurani ya fo chugumi o place be na ritina fo ne ko joba na o dongo de bi jongu mana ka yamba inve jobe ndenda do labi angala mo minu ngeleme ka wuli ga job boloda mawludu kuba nyenamaya ya rabbi ala kanu deme ala kanu deme ala kanu kuna marti ami jonti jedu mi nyekuna fune aboraka bi kunungo as-sayyid Usman Madan Sharif Aidra bani mawludu abike 20 mars la ko Asimi Goita de côté ko aka ke 20 mars la ko 20 mars baraka gla ni nyone baraka gla hali ballon dati ke bli mali kono fu Maroc nga shirfu keka mawludu Asimi Goita de ko ka ke président et décision bakabi ko ka ke na so la tagi be ka barabe ka fura ko ka ke nga shirfu ke ko ne ka mawludu ka bi ke 20 mars la Allahu akbar Allah jamana mbi jawo ajara kaba verjedu ni sura ke ala ku tak et puis ati phrase flyer fo akoko aya ke point wa bi ke de sura kuma labbe mbe sabatile do sura kuma atwabuka manja girman fla affirmatif négatif sura ke ka tuwa kan bafo anyini ngana ako affirmatif exécuté c'est tout sura kuma de ni nindo ni bi sura kuma tien kibi nani kala ngora ke de yo foni amadi gaku asara apme ngi nga jabali amadu gaku ni fami maja abafu ko non ni femicide ni femicide na le ko no fo c'est militaire ate kuma fo ko fa c'est militaire kuma do awo Asimi aunga président typement il parle pas ma famu malide on vede hali na ko ka bi discours ke tele la minute duro ba so aya be fo atara ibi na fiya shaji ta kibi sigi kala me o ba so abana ne fama di tungara ya fonye jelmadi akunye donaya mo nye ka do mana abi yenye kungo fe iflali chugo ni kuma chugo abi ta nye dika abi ta nyeka ni ma chen toroba nyeni kuma funa akacha samuwa nyebe adalula Asimi Goita bulu nga fengilin babulu wali so mai bakiriya mandi Allah ta'ala Asimi yesurati de ati jaliso nyedo nati jaliso nyedo il a fait toute sa vie dans les camps militaires il n'a rien fait encore il n'a que 35 ans c'est pas fitini il n'a que 35 ans même pas nye de fio alors de pas fitini britannique militaire de Kati a boleye a kele ka bagi soro école militaire inter-armes Koulikoro EMIA abolé Chine abolé Russie abolé États-Unis donc voilà avec nord la quelle est là mais maintenant j'ai compris son statut voilà fanda de do bolokolo do o temene ngofe ma minu nyakala olu ti fe di don Russie Chine bolokolo ngode ni bolokolo do aye nord de do habité fait venant marfati nyaro gauche do numanguru do abaka ya fa gauche do sai ke na yi jaibi manabele bo abi marfat da na numanguru yi manabele abi kisa ke ka ati la hawla wala quwwata illa billah lazim gauche ateke kadi o tege janda wakateli ambe dugaw kai abi bara minga ga ke jamana kono joni so de ka do anyebala nyedimi vura do kodimi vura te joni so da ambe dugaw kai anna jenyo hakili nyuma min dalembu bolo ka nyeshi jamana ala ku deme ya rabbi ala ku deme ala ka do oni juguke ala ka do ni hashidu ala ka do ni javantu ala ka do ni bani Israel ka biye juma ya tote kana dusu sa ala ba benyana bo ya rabbi fini bebu be ko la kelengele anyebu law daki bolo ko mana jamba bo munu ba kono munu ba ko anyebu be la ka daki bolo ko ta sanfɛ aya ngani yaw siri ngara mo bina do ami bi mawo manna daki kan ngani yasi neta e warko e ala ka nogoya ami ala ka maganda nogoya ami ne ma fe ka ta yijira nyina ani warko ala ka jon ka wargo to soya ngata yijira e ka to ne matata ika kuma de kacha ni maganda ko ni maye wardi makika ta maga yaro maganda tike ka soro kuma be sola
Ngi mai ka tuma. Bo be nyana bo. Nyanyi na alaka do. Ami na maganta. Ya rabbi ikadu ala. Ala ki nyada maganta. Ami. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. الله لا شريك له الله لا شريك له يا ربي يا ربي على كانغنا جا يا ربي على كانغا جمانا جا على كانغا كشي على كانغا جمانا دون كشي على كانغا جمانا دون كشي مين بي جمانا كونو مين بي جمانا كوكا على كانغنا جا نغو ياتي مين غوفا يا ربي على كاني كرا محمود كان نيوجي ماني ارجينا كونو امين ني سبحانه وتعالى لا حول ولا قوه الا بالله اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله لا شريك له الحمد لله امين الحمد لله رب العالمين. Tabatungara namu sinji ya puma bi je ka fola o sinji ya kele be duwabu ele ajiba adama sila magan jarafe tubudo fe minye karamogo banye abe misiri la hauta bay ngono kalande on sigilen be alqur'ane babula be ka zigiri ke abe ka duwa ke jamana nye kambafu akano dabla warji jedu o ben ano sidi ya kele bi damban jaruso damban jaruso tamba soronga chokoroba bi yara la furu dawla ninga toka ni sigi gela ka boro ke atwa de ko yetugune tunkara ika don goro muso be asa tunkara damban jaruso kaw uku hakilu to jalu ka dula jalu comme ngara faut profiter ni koyo ni demuni sera ami jalu so nyokura tigende bawo la je ka no so nyokura matige o mana fo marié akata molo boro kele nyigi jalu ka so afon va sembara basi ale mi ara jo so de la ngarola Joji Jadu ni estaye ka wulubugo kamo kono Joan Sodi ka do sira do baliate abetigi makono Joan Sodi ka do bi boni sebemi nu ka ma le soir de Bamako wula sebeni keba atwa de ko Umaru Angoiba baru ko ndigi ko Joan Sodi ka do na nyere jera ka ngono je nyonye na vara la nywanga ma wara se ka dimi douana o de kara Mali ani Algerie Joan Sodi ka do Algerie ko kama sake adimi me France ko rotugo mi bi aya ye fana Mali mo ye kinya jala fo français akwika do seba bale daluba yere bulu ni Mali mugo mana do gnye fon fola Joan Sedi ka do ka le segere ajena nai ako sabula nya do nya barika temena Joan Sedi ka do Algerie ibado dugu barika mado dugu kulumado Joan Sedi ka do kose na ufana kinya jala do da to wukai haka ja kabuno keningera ika do minye bembade dugu jera usomina Mali ani Algerie de bi danjebo ni nye jamana kelenye Mali mana gunzoro Algerie ba sumame opma Mali sorasu umugo be femina Mali sorasu be wulika joka ka ke femina olu sona mabi wabu sebe koro deme uya me ka fo wayginer minye iruse jamana asorasu bulo fara dobe olu kanga na Mali deme don se dikado Algerie yera kona kata soro minye iruse jamana katu kuma nywanya ka fu ku telia awo ya Algerie dimine do nanye kateme Joji Jedu o tekelenye minye flanaye Mali sorasu mugo mana ke kasabi mina awari atlanje wala makeme wo keme fo bi wolovla uyu jonai Algerie awo la hawla utumele ngofe Joji Jedu ka do wayginer min na todu kamina u demeni minye fiye ikado wo misani minumbe Algerie la bele do kudeme minye kuna foni fonfo no debe kasoko bele jele du masabla minye Mali ni Algerie ni bele jele jamana kelenye utemene ngofe Algerie sonedo to bu ka jere jakulu minumbe nu keleme ka on doro Mali kono Algerie jene do na bele jele kata na tara ubitaka wo mindo olu ere la bele do ni ngono dafa utemene ngofe dabalu chama bu bulo dalu chama be abu nunu bulo no Algerie kawyi uya jira ka fo Moscou ikadon aywa nu sumayele do kawuli sabula Mali mugo bula Algerie mugo bula Joan Sedi semenegala ko uye dabali retege jamana kunigi minye Asimu Goitaye ukeleme ka labenja mange ka dabali chamandige Asimu Goitaye ka wuli kata Algerie ani Algerie masaka kusi ka madani da nyengwen ukabulu no blasebo nge mi ni wuli balidu kabini nguma ngoni ngara Francisco ka kuna fone diso minumbe ulu ko ni billama na fantan nani bela jelela kado Moscou ko unana Mali ka ba Moscou ben yoro ina uka avion do nana uka mina unana Joan Sedi kado
radio français inter i k'a dɔn ninnu bɛ ŋunanfagiya ni nkalontigɛ min na bi a barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min ye alizerikaw ka kɛlɛkɛcɛw ye maa 100 walima maa 1000 bonyanko irisiw la olu nana Mali kɔnɔ ka ban olu bɛ Mali la u y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye u bara ka mɔgɔw ta baara la chauffeur min ye dumuni tobilaw ye dɔgɔtɔrɔw chirurgien médecin généraliste min ye u ye u bara ka nin damanda de ta baara la irisiw kɔni k'u bi u bara ka mɔgɔw ta baara la u kana ɲinɛ dɛ anw ka laturu dalamasaw bɛ ka laturu ci ka fiɲɛ ni jugu tafa juru la kɛnɛkanden ni dogoladen o b'anw fɛ yen Bɛlɛdugu ayi i tɛna ne bila kuma na ne ye dɔn ne nin fɔ i b'a ne tɛ kuma an ka laturudalaw bɛ yen u ka laturu da an ka suya ni dɔnkotigiw bɛ yen u k'a da u tɛ recrutement la sanu ka taa wari di maa wɛrɛ ma u ka wari d'olu ma an ka donsow bɛ yen a sara 1800 euros la hawla wala quwata chauffeur ni cuisinier ni ngi ɲininka 1000 euros o ye joli ye dɛ a banna o 1500 euros 1500 euros bɛ 1,000,000 bɔ 1800 awɔ 1,000,000 ni 1000 ɲɔgɔn na ayi a tɛ 1000 bɔ 1,000,000 ni 1000 voilà à peu près boy u bi chauffeur de ta u bi chauffeur ta cuisinier u bɛ médecin généraliste ta chirurgien jɔnni sodi k'a dɔn u mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la u nanen don ka ban jɔnni sodi ani maa minnu bɛ Rusi kan mɛn i k'a dɔn u bɛ Rusi kan fɔ e b'a yɛlɛma tubabukan na interprète walima u b'o fana ta Allah ne nimisala sa munna ne ye anglais de kala ne ye anglais de kala lycée la Allah k'a sɔrɔ an dɔw ye Rusi kala voilà c'est-à-dire que il y a un de tes ni min ye classe kɛ l'autre jour il me l'a dit Johnny Seydou e kɛlen ka defu sɔrɔ i ye l'école karamɔgɔ kalan de kɛ i ka taa yɔrɔ vraiment i ni min ye classe k'o da de y'a fɔ n ye kana malo i ta in na sa n ko ne ma defu sɔrɔ moi je suis détenteur d'un master en quoi en communication en jɛlen don ni m'o fɔ ne b'a dɔn i b'o de fɔ moi je suis sorti major de ma promotion avec émotion du jury en 2004 où Institut de formation des maîtres ne y'a f'i ye jamana ye maa kalannenba a bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ i tɛna kun fi jate in na cɛ ni o de ka di jate ayiwa i bolo don n ye n ka diplôme kuru ka bila ye o de da ka di la o i bolo don daba ne min tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako wula Seriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Laya Jara ko wari ɲinini ani fɛn min ye fɛɛrɛ kuraw tigɛli ye o ye Asimi ka baara ye nka ka kɛlɛkɛdenw labɛn ka kɛlɛkɛminan san ani kɛlɛ fɛɛrɛ a n'a baaramisɛnw o ye cɛ kelen ka baara ye o tɔgɔ de colonel Sadio Kamara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana gouvernement ye baaraba min b'a la n'o ye kɛlɛ ye n'o dalen bɛ maa kɔrɔ maa min bɛ yen n'o fana ye sɔrɔsi cɛŋana ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen ni ka baara i bɔra k'a fɔ fɛn min ye ministre de la défense colonel Sadio Kamara a ye wulikajɔ ni taama minnu kɛ Rusi jamana kan wulikajɔ ninnu u kuma caman de nana ni fɛn caman ye min ni Wagner ko kuma fɔra a kɛra n'o tɛ jamanakuntigi yɛrɛ président Assimi Goïta a ma taa kɔkɔ a ma taa bakɔ nka a ye danaya da maa minnu kan n'olu ye baara kɛ ka taama kɛ n'olu kɛra ciden ŋanaw ye o dɔ ye colonel Sadio Kamara ye sabula ale yɛrɛ y'a ka kala caman kɛ Rusi sɔrɔsiya dɔnniya min b'a la ni danganiya min b'a la Rusi dalen b'a la Vladimir Poutine o dalen b'a la o tuma o danaya kama anw b'a fɛ fɛn min ye sɔrɔsi bolo dɔ ye o kana fara an ka sɔrɔsiw kan ka kɛlɛ kɛ sabula Faransi bɛna taa sɛbɛnnikɛla ko kuma minnu fɔra bɛnka teliyala o nana bila sen kan fɛn min ye Wagner yɛrɛ a ɲɛmaa minnu bɛ yen o ni minisiri ye ɲɔgɔn ye joona ani maa caman wɛrɛ bɛ yen kumaw kɔni u falen-falenla ɲɔgɔn na kɔrɔfɔw falen ɲɔgɔn na kuma bɛɛ lajɛlen bi jalatigɛ maa min fɛ o ye jamanakuntigi ye o don colonel Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Rusi nali u bɛna n'u tina an tɛmɛn'o kan sabula fɛn min ye kunnafoni y'o jɛyara k'a fɔ Assimi Goïta a ye yamaruya di o tuma fɛn min ye Rusiw ye dɔɔni u bɛ ka nalen u bɛna su fɛ u bɛna sanfɛ u bɛna duguma u bɛna fiɲɛ fɛ u bɛna ji fɛ ni Rusikɛ ye ɲɔgɔn ye don o don ni yari i tɛ Rusika mɛn ayi n'a ye ɲɔgɔn ye don o don a fɔ ko Dobru Joni Karacho naam
sabanikɛla ko ɲangalo la mena e ti jelde don jɛ i yɛlɛma bolo ka ca e a bara ka kala to ka bila n ka karamɔgɔ ye maa min ye nɔ labal ɲang il appelle l'Union soviétique Afrique de fois ka songa ka nam sabanikɛla ko colonel Sadio Kamara maa min don a ka teli o ye teliya da ye sabula fɛn min ye Asimi Goita kaba ye yamaruya di k'a fɔ baara ka kɛ ni Rusi ye teliya la minanko minnu bɛ yen n'olu balannen bɛ n'o kan ka ɲɛnabɔ a yɛrɛ taar'o débloquer o dɔrɔn tɛ sɛbɛn minnu kan ka tɛgɛnɔ bila bɛnkan minnu kan ka sɔrɔ min b'a to Rusi nali a bɛ lajɛya a y'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kan gami min tora sa o ye wulikajɔ ye sabanikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi ye u y'o dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen u ka base min bɛ Kidali u y'o cɛ ka bɔ yen k'u ka minɛnw cɛ ka don avion kɔnɔ Ala ka se n'u ɲuman ye Ala ka se n'u ɲuman ye u ye taali daminɛ u taatɔ groupe électrogène min n'u kun y'o sigi Mali sɔrɔdasiw minnu bɛ yen n'olu bi courant ta o la u sina k'o sɔrɔdasiw ka sin ka taa courant fili bɔgɔti hali mun sara o la mais min f'i ye u kana jɔrɔ u kana siran u ka groupe a diyagoya walaki k'a taga don avion kɔnɔ Lamini Seydou a bɛ Rusi jamana na Traoré a bɛ courant bi mɛnɛ sinikɛnɛ bɛɛ nam sɔrɔdasiw ka k'a kɔnɔ mɔr sabanikɛla ko a ko u kɛlen k'o kɛ fɛn min ye minisiri ye colonel Sadio Kamara a ko ne sigilen kun don ni nin ye a ko sɔrɔdasiw ma magasin min filɛ yen fɛ kɔrɔfɛ a ye t'o dayɛlɛ n'a sɛbɛnnen b'a ka secret a ye t'o dayɛlɛ u taar'o dayɛlɛ groupe électrogène kura ne ko i ka cɛ in de don wa jɔnni Sadio in pasani ale don cɛ pasani fegeni n k'a jɛnamina ɲɛ Kamarlaka c'est le ministre de la défense waati jɛ a kariba ma c'est le ministre de la anw de y'u da c'est le ministre de la défense je m'en fous anw de ye Kamarlakaw da n kɛ ja a kɛlen don k'a labɛn Ala ja tonton Dugu ye intelligent tonton Sadio naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi ko nin ka groupe bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a cɛ u kɛlen k'a cɛ conteneur ja o susulen bɛ yen conteneur kɔnɔ groupe électrogène la hawtaba 48 a y'o bɔ k'o di sɔrɔ wobo n'i ma ɲɛ Jean Sissoudi n'i ma ɲɛ ko kɛli kɔ n'i ma ɲɛ i b'i dafa koba la fo k'a sɔrɔ a nɔ b'i labɛnnen don merci kura dama groupe électrogène la hawta 48 a y'o bɔ k'o da torop an gɛrɛla ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Faransi mana yɔrɔ min bila o b'a sɔrɔ a ye cɛdenw labɛn giri kara o b'a sɔrɔ an ka Mali sɔrɔdasiw taar'u jɔ yen maa min bɛ yen n'o bi sɔrɔdasiw ɲɛfɛ général de brigade Umaru Jara ale yɛrɛ kɔni ye Bamako bila pewu a yɛlɛmana fɔlɔ na a ko minisiri ma e ka to yan i ni Mali teriw a ka ɲɔgɔn ye wari bɛ kan ka don minɛn minnu na e k'o jalatigɛ kɛlɛbolo bɛ ne yɛrɛ de bolo n'a bɔra Gao a bɛ taa Tɔnbɔkutu n'a bɔra Tɔnbɔkutu a bɛ na Segu a bɛ na Tomiya n'a bɔra a bɛ taa Nara a bɛ segin Gao tuguni a ye Bamako to yen chef d'état-major général jaja cɛw bɛ Mali kɔnɔ u bɛ dɛ nam sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Faransi taali ani Faransi teri minnu bɛ n'o ye jihadistes ye u k'olu su ka bila ɲɔgɔngaw la o suma ko ni o dugumajɛ o baara nana daminɛ o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Mali armée ye u firilen bɛ yɔrɔ min na dɛ tile kelen cɛ 100 ni cɛ 60 u y'o daji bɔp o dɔrɔn dɛ ɲɔnɔ dugu minnu bɛ yen n'o ye dogofiri ye dogofirikaw fɛn min ye tasuma ye o bilara olu ka malo la o tuma fɛn min ye sɔrɔdasiw ye kapitɛniw bataillon dugu ni dugu bataillon de jɔlen bɛ dugu kɔnɔ ka da sɛnɛkɛlaw kan u ka t'u ka malo kan u lafiyalen ka segin ka na n'a ye so tate mɛnɛ sisi tɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ko in kɔni zira n'a kuma o de cayara n'a masiba ye sabula sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ ɲɔnɔ an bɛ don min na ko bi minisiri yɛrɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye bɛ wuli ka jɔw la maa minnu bɛ n'o ye arabu jamanaw ye Turkiw olu bɛɛ lajɛlen sira taamali o labɛnw bɛɛ ko in yɛrɛ Faransi yɛrɛ bɛ ɲini ka to a kelen la koyi sabula Faransi jugu ye Allemagne min ye Allemagne bɛ ɲini k'i cɛ ka bɔ Faransi kɔrɔ sabula dɔgɔkun furancɛ in na Allemagne ka ambassadeur ale yɛrɛ y'a ɲini ka minisiri Sadio Kamara ye ka taa f'u ye ko anw bɛ Mali dɛmɛ fɔta siya
donna koyi ala an sɛbɛ donna ala daga ni ngaw ɲɛ sa an sɛbɛ donna manu sɛbɛnnikɛla ko Naamu. a ko fɛn min ye nin sɔrɔdasi ninnu ye u ka kuma man ca u bi wale de kɛ hali k'a fɔ an ye nin kɛ yan fɛ bilan ye nin ye an ye nin ma hakɛ fa u t'o fɔ sɛbɛnnikɛla k'u bi baara de kɛ sa jamanadenw ka lafiya jango hélicoptère 4 kura min nana n y'a dɔn bi jigin diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a b'a cun cogo min su fɛ a b'a cun ten tile fɛ a bi taa cogo min a bi na ten hélicoptère kura 4 ala u ye baara daminɛ o i cɔn ka dulokiba kelen dun kana dɛ o ka se ka taa jigin ni danfan jariso danba jariso hélicoptère jigin yɔrɔ bɛ wa yen bɛɛ ye tu ye aw ka bugudani ala aw ka fɛɛrɛ motoro bɛ se ka jigin ye wa an ka kuma sɛbɛn la i bɛ danba jariso o kuma segu kun segu bɛ se ka taa jigin segu balon dangɛnɛ na ten voilà ka munumunu ka sɔrɔ ka bɔ segu balon dantɛrɛ n'o m'i ja jabali hali maloforo camancɛ la a bɛ jigin baji la avion bi cu ji la ka maaw jigin k'u ta ka yɛlɛ n'u ye a bɛ gɛrɛte e ka maa dɔ tɛ jabali de jabali wa a banna i bɛ don a kɔnɔ cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Daba Tunkara naamu bala cogo bɛ di Joiti Seydou maa kana kɛ wara ye k'i ɲɔgɔn na dun Joiti Seydou k'a dɔn n bɛ n bolo bugɔ ka dɔn ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui o don bi maa min ye nin sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara Nganado i k'a dɔn fatiri kɛbaa Nganado kalimu nɔrɔma tigilama don a ka nkalontigɛ manja a ma deli ka nkalon yɛrɛ tigɛ fɛn o fɛn ni Abe Ashi y'a sɛbɛn i b'a sɔrɔ a y'o ko sɛgɛsɛgɛ ka t'o sɛbɛn kɔrɔ Joiti Seydou a ko an ka tiɲɛ jala fɔ ɲɔgɔn ye min ye blindé minnu bɔra n k'i ɲininka Émirats Arabes Unis na a k'o kɛra kɛcogo jumɛn in na jumɛn in ye tiɲɛ ye a ko min ye blindé ko min ma ayiwa typhon a den gɛmɛ a sɔrɔ cogo Joiti Seydou k'a dɔn a nana cogo min na a bɔra ko dilan cogo min na min jɛlen don n'o sɛbɛnnen bɛ tarikuw la Joiti Seydou k'a dɔn maliden kan ka min ɲɛdɔn o ye nin ye nka tile fila in na an minnu bi kunnafoni di awɔ i k'a dɔn kunnafoni di sira kuraw fɛ a b'a sɛbɛnkɔrɔ sɔn Joiti Seydou k'a dɔn ŋanamu kuma caman b'a da Joiti Seydou min ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye a ko hadamaden maa mana kɛ cogo o cogo ɲuman min n'o kɛra i fɛ i k'o fɔ tiɲɛ don jamana faamaw u ye jamana sira jamanadenw siranna faama caman ye nka kelen-kelenw bɛ yen Joiti Seydou minnu kɔni ye ɲuman ye minnu kɔni san 1000 i k'a dɔn to a nafɔ a ko i k'a dɔn cɛ kelen b'o camancɛ la Mali ka lasigiden min n'a tun bɛ Émirats Arabes Unis Bukari Kɔlɔ je le connais pas et tu vas le connaître maintenant. Je vais t'expliquer petit à petit, tu vas me dire que j'ai raison. Joiti Seydou ni hakili b'a la min ye larabu ye Émirats Arabes Unis Joiti Seydou olu de ye wulikajɔ kɛ ka Mali dɛmɛ a donnama in kama gɛlɛya min bi jamana in kɔnɔ a fanga ka bon kosɛbɛ Joiti Seydou k'a dɔn mobili daɲa bɛɛ mobili blindéw o daɲa bɛɛ sɔrɔsiw kamana guwanen don donyɔrɔ tɛ bɔyɔrɔ tɛ an ka mobilinin ninnu n'a yɛlɛla mini sanfɛ n'a ko gaw o y'a sɔrɔ a yɛrɛkɛra Joiti Seydou k'a dɔn den gɛmɛ sɔgɔmada kelen k'o sɔrɔ Joiti Seydou k'a dɔn nka min di fɔ ni mɔɔ t'o sɛbɛnkɔrɔ fɔ ni maa caman ɲinɛ ne don kɔ den 30 min nana avion kɔnɔ fu wa man kana lilahi kana lahu o nin tɛ kɛmɛ na jɔn y'o kɛ kɔlɔ den 30 e ɲɛ b'i ka kɔlɔ in na a ka kɔlɔ ka dun han e b'a dɔn wa ayi i y'a dɔn sisan ale don wa ale de don e fɔlɔ Kamalen Zarama a jamu dɛ Jamanjan Ile Kulubali Sidibe Joiti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛni nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli yɔrɔnin kelen Joiti Seydou k'a dɔn Bukari Kɔlɔ Sidibe don a ko i k'a dɔn hakaja wulikajɔ bolo kan cɛsiri bolo kan n ka jamana ka di n ye faso yɛrɛ ka di n ye n ka jamana hinɛ bɛn na ne bilala ci min na waati kunkurunin don hadamadenya yɛrɛ y'o ye o tuma n kɛ jija k'a waati dafa maaya bɛ dilan cogo min na Joiti Seydou k'a dɔn wulikajɔ bolo kan a ko larabu tuma min kɔlɔn yɛrɛ kɛra lasigiden ye Joiti Seydou a bɛ n'a fɔ farafin fɔlɔfɔlɔ min dara sigi nin jamana in na ka kɛ lasigiden ye kɔlɔn don maa min bɛ taa Dubayi jamana na kɔlɔn bɛ so min kɔnɔ Joiti Seydou n'i y'a lajɛ lasigiden tɔw bɛ so min kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ kelen tɛ o tɛ misali kelen ye Joiti Seydou ala ye su o su da larabu faama tɛ surafana don a bara ni kɔlɔn na e ko Émirats Arabes Unis arabu jamana wari ni marja ne da Muhammad Rasulullah wari bɛ nungun koyi Joiti Seydou sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni jamana ni mɔgɔ nana jɔ kɔlɔnda ye ciden ye sabula ambassadeur don ka faamaw ɲini Mali faamaw bɛna
labɛn bɛ kɛ cogo di kunbɛn bɛ kɛ cogo di bɛnkan ye mun ye an na kun ye mun ɲini jɔnni sodi k'a dɔn an mɔgɔ bɛ n k'i ɲininka mobili 100 na mobili 100 min n'u k'a ma ko n k'i ɲininka awɔ tifɔni marque tifɔni jɔnni sedu i k'a dɔn bilendenw don sɛbɛnnikɛla ko a kuma cayara a donyɔrɔ cayara jɔnni sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min ye faamaw k'u kuma ɲɔgɔn ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la min ye larabubilen u y'a jira k'a fɔ an bɛ Mali dɛmɛ Mali dɛmɛni u ye min ni min kɛ Mali ye jɔnni sedu n'o ma fɔ n'o dɔnnen tɛ o de ka ca min ye bolonɔbila sɛbɛn ye larabuw yɛrɛ ka faama bɔra ayiwa arabu jamana na ka na Bamakɔ yan a bolonɔbila sɛbɛn ye ni ka n'a kɛ dɛmɛ ni min bɛ kɛ ani min bɛ kɛ jure ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ jɔnni sedu i k'a dɔn kɔlɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri ani ko ɲɛdɔn sabula jɔnni sedu ni maa delilen don wari ɲini na n'i bɛ wari dɔ ka ban jɔnni sedu n'i bila la baara la a man gɛlɛn o a ka nɔgɔ kojugu yanni maa caman ka avion sɔrɔ avion tigi ye jɔnni ye Mali la yan Ibrahima Jawara fɔlɔ n tɛ yen ka avion a bɛ taa ni hijidenw ye Makan jɔnni y'o kɛ Azuri mais voilà petit Azuri voyage mais voilà mais o kɔlɔn ne don wa mais non je t'ai dit avion tigi kɔlɔn de ko don Jɔnni Seydou sɛbɛnnikɛla min ye Abdesa Ayidara ye a ko nin wulikajɔw bolo kan min ye kɔlɔn ye nin fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ jamana de ye a ko nin ye décision numéro min ye a wɔ 88 kati MDK SIG décembre kalo tile 18 san 2019 ministre min mun bɛ o dɔnnama in kama a ka wulikajɔ bolo kan Jɔnni Seydou k'a don u nana bolonɔbila sɛbɛn kɛ société sécurité sécurité véhicule FD LLC Jɔnni Seydou k'a dɔn anglais ka ca a ko o dɔnnama in kama min ye nani ye mobili 100 Bamakɔ o y'a sɔrɔ bɛnkan kun kɛra mobili minnu ka wari cayara arabu minnu yɛrɛ ye wari di u labanna ka cakɛda jira a y'a san ninnu fɛ ninnu da ka nɔgɔ a tɛ tɛmɛ o kan a bɛ tɛmɛ o kan Jɔnni Seydou i k'a dɔn o de nana kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka nafaba sɔrɔ mobili ninnu sanni na min ye miliyɔn 250 dolari wari Jɔnni Seydou i k'a dɔn k'a juru don san 40 juru o tɛ nin na ye a fɔ kɔrɔ Abu Dhabi Jɔnni Seydou k'a dɔn arabuw ma dan sɔrɔ Mali la sabula min ye nin dɛmɛ ninnu ye nin kɛlen yanni mobili 100 in ka sɔrɔ Jɔnni Seydou k'a dɔn mobili 30 wa ne ka jamana mɔgɔ bɛ nin na joona ka don cargo kɔnɔ ka da minɛn kan ka na n'a ye Bamakɔ a bɛ jigin don min bɛɛ ye kɔlɔn ye aéroport la yan fu o kɛra wa ma nin layi kana lamɔ k'a di Mali ma gansan an ye nin d'a ma Ala kama Ala n'a ka laseden a bɛ se kuma na nin jamana in ka di koyi jamana jumɛn maa min bɛ se ka e t'a ɲɛdɔn e t'a dɔn jamanaw tɛ kelen ye Jɔnni sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko damada de kɛra n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn n'i b'a fɛ k'a dɔn Jɔnni Seydou i bɛ ɲininkali kɛ Émirats arabes octobre tile 10 n'i hakili b'a la Jɔnni Seydou k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan min ye Kongokaw ka masakɛ ye min ye Félix ayiwa Tshisekedi o taara Abu Dhabi Jɔnni Seydou k'a dɔn a taara Abu Dhabi a ye ɲɛji bɔ a ko a bɛna ka min kɛ kɔlɔn ye min bɛna ka kɛ Mali la n y'a ɲini a fɛ Ala kama kira kama a ye nin ɲɔgɔn kɛ gɛlɛya min Mali ko ɲɔgɔn de bɛ bi est-ce b'a dɔn pour que ka ko nɔgɔya wele bilala kɔlɔnden ma a taara Kongokaw bɔ bolo la mobili 30 kɔlɔn mani kana lilahi u y'o di Kongo ma kɔlɔn bɛlɛdugu fila don sa bɛlɛdugu fila don Sidibe i y'o fana k'a ka maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi Jɔnni Seydou k'a dɔn jamana in kɔnɔ an kana jɛ ka bɛɛ lajɛlen gosi bere kelen na so caman bɛ jamana kɔnɔ o tɛ nkalon ye wa bɛɛ lajɛlen Mali kadiribaw ye nka kadiri bɛ yen minnu fana ni y'u ta ye Jɔnni Seydou maa min ni wari wolola hali n'o bɛ sɔnni k'a man jan dɛ Jɔnni maa o maa ni o ni wari yɛrɛ wolola o bɛ wari dɔn o tɛ wari dɔn o bɛ wari dɔn ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa min ye aujourd'hui ye a ka bi bɔli la Daba Tunkara maa ti donso sɔgɔsɔgɔbaatɔ danga ka n'o min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirɛni Basiriba n'o ye Basiriki Sɛnpara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Basiriki Sɛnpara ko kuma caman ani samasamali min tun bɛ kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu kɔnɔ n'a bɛɛ lajɛlen jubaju n'a gɛlɛya tun bɛ na an kɔ danbele la CMDT ɲɛma gɛlɛya banna sɛbɛnnikɛla ko sabula fɛn min ye minisiri minnu bɛ n'olu bɛ sɛnɛko kunna minnu bɛ kɛnɛya kunna olu ye bɛnkan kɛ ka maa dɔ ta o ka bila Mali kɔɔri sɛnɛ kunna san kelen a ka baara kɛ min bɛ se k'a to kɛlɛ ka ban o tɔ de ye Sulemani Fɔnba
Sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye confédération min bi kɔɔri sɛnɛnaw ko fɔ a kuma cayalen bɛ sabula waati min Bakari Togola ale tun b'a président la ale ye gɛlɛya sɔrɔ a ye jɔyɔrɔ kalifa maa la n'o ye Nfa ye ka taa kaso la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kaso in bannen fɛn min ye boloko ye n'a ma bɔ bilakoro ka mɔgɔw k'a ka segin a tigi ma jɔyɔrɔ kɔni a ma sɔn u ma sɔn fiyewu k'a segin Bakari Togola ma bilen o tuma fɛn min ye Nfa ye ale nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye élection dɔ ye o nana labɛn élection in kuma nana caya sabula fɛn min ye kiri ye o nana bɔ a la maa dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ye votew kɛ u ka marabolow la kiri nana o bɛɛ lajɛlen annulé Sɛbɛnnikɛla ko o bɛɛ lajɛlen kɔkarilen ni ka bi po o y'a sɔrɔ Bakari Kone ale de kamɔlen bɛ k'a fɔ a bi jɔyɔrɔ ɲini u nana diya ko ya kana Bakari Kone sigi Bakari Kone sigilen Sɛbɛnnikɛla ko u nana laban tuguni ka taa Bakari Kone ka bureau ka taa n'o ye tribunal la tribunal kɔni o ye Bakari Kone ka bureau annulé ni k'o bɔ k'o bi k'a bɔ président la Sɛbɛnnikɛla ko ale bɔlen président la fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye u nana lajɛ sa o tuma an ka transition sigi maa dɔ ka bila ye min bi ko ɲɛnabɔ kɛlɛ ka ban Sulemani Fɔnba u nana décision bɔ k'o sigi décision bɔlen Bakari Kone ko a ma jɛn n'a ye a taara o décision attaqué tribunal la Sulemani Fɔnba k'o fɛnɛ bi jamana ka maa sigili k'o bi Sulemani Fɔnba bile premier instance la fɛn min ye Sulemani Fɔnba ye a yɛrɛ nana se sariyatigiw ma a ye avocat ta a taara ni kuma ye cour d'appel la olu y'a jira k'a fɔ ale de kan ka tɛmɛ ni baara ye walasa cakɛda in ka lakile Bakari Kone u y'ale fɛnɛ bi ni k'ale senbɔ ko bɛɛ lajɛlen la Sɛbɛnnikɛla ko a ko seginna Sulemani Fɔnba ma nin bɛɛ lajɛlen la olu bilara maa min na n'o ye Bakari Togola ye o tɛ ka kuma ban dɛ Bakari Togola ma kuma u y'o de ndaraki o tɛ ka kuma Sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola ko sɛnɛkɛlaw ka bɛn o de ka d'ale Sulemani Fɔnba ni jamana y'ale sigi ne bi to sariya kɔ Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sulemani Fɔnba o sigilen don min o bɛna baara daminɛ tuguni Bakari Kone de ye sɛnɛkɛlaw wele maa minnu bɛ yen n'olu b'a a ka kanu na kɔɔri sɛnɛna maa damadɔ wele ka na kɛ ka bureau dafa tew bi Sulemani Fɔnba bali ka don bureau kɔnɔ polisiw tun bɛ da la don min a kɛra ten de o de don sariya ko ale ka bɔ yen maa min dara k'a fɔ a ka cɛmancɛ fanga baara min bɛ se k'a to bɛɛ ka na fan fila ka bɛn Sulemani Fɔnbaw ka sigi ale ko petun da bila sariyatigiw ye min fɔ a ko a b'o kan de sɔsɔ f'a bɛɛ lajɛlen ka k'ale sago ye Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kana tigilamɔgɔw ye olu nana ye kuma bɛ ka caya polisiw nana don tu la ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Sulemani Fɔnba min ni sariya y'o sigi jamana faamaw ye décision bɔ k'o sigi k'o ladon bureau kɔnɔ k'o sigi a ka baara daminɛ san kelen de b'a bolo bɛɛ ka sabati kɔɔri sɛnɛ ka ɲɛnabɔ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ kɔɔri sɛnɛ ka don bɛrɛ la sabula maa minnu bɛ n'olu bɛ mankan na don o don sɛnɛkɛlaw mago tɛ mankan na o u k'u ka kɔɔri ka sɛnɛ binfala ka d'u ma sɛnɛkɛminɛn ka d'u ma ni kɔɔri kɔni bɔra a ka san a sɔngɔ na n'a sanna u ka wari ka d'u ma tuma na gɛlɛya bɛ min gɛlɛya t'o la Sɛbɛnnikɛla ko a ko Sulemani Fɔnba baara bɛɛ lajɛlen dilen bɛ ale de ma ale ko ale ti finman dɛmɛ a ti jɛman dɛmɛ a bɛ min ɲini o de ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn cogo min wa a tɛgɛ jannen bɛ sɛnɛkɛlaw ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kɔɔri sɛnɛnaw min bɛ se k'a to baara in ka ɲɛ Sulemani Fɔnba maa min don a delila ka nin ɲɔgɔn na ko caman kɛ sabula a kalan b'a la cakɛda dɔw bɛ yen n'o ye BNDA Eco banki waati min ni gɛlɛyaw bi d'u kɔnɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen dɛmɛw n'u wulikajɔw kɛ min bɛ se k'a to jamanadenw ka lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔnni de ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Jɔnni Sedi k'a dɔn min ye Alhaji Abe Ayidara nin y'a ka fasiri ye Jɔnni Sedi k'a dɔn an ka jamana dɛsɛbɛ ti ban n'i y'u jate a ka ca nka i dana se cɛ kelen ma min ye Ibrahima Jawara Damangile Jɔnni Sedi k'a dɔn an bɛ don min na ko bi a bɛ Dubayi jamana na Jɔnni Sedu wulikajɔ ani jateminɛ bolonɔbila sɛbɛn min ye dɛmɛ ani dɛmɛ u ka se ka sinsin ani cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ko caman na Sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra fɛn bɛ ɲɔgɔnkun bɛ ba dɔ bara ka kɛ ye u ko min ma exposition universelle 2020 Dubaï Jɔnni Sedu k'a dɔn nin ɲɔgɔnkun bɛ in a daminɛna usuwalikolo tile fɔlɔ a bɛ taa kunjɛ fo matikalo tile 31 wa Mali yɛrɛ bɛ kɛnɛ in ka koyi Jɔnni Sedu k'a dɔn a kɛnɛ kurubungarili u ka jamana masakɛ min ye Sheikh Hamadan Ben Mohamad i k'a dɔn ale de ko in kurubakari Jɔnni Sedu nin ko in labɛn a n'a wulikajɔ miliyari 7 dollar wari a bɛnn'o de ma e ma kuma in mɛn o Manambote kelen bɛ k'i $7 dollar wari a bɛnn'o de ma
Gentil Sedou a ko kɛnɛ in kan maliden dɔ bɛ yen min ye nɔbɔ o de ye IB groupe o ɲɛmaaba Ibrahima Jawara Damangile i k'a dɔn arabu jamana mɔgɔw ye wele bila a fana ma sabula Mali a fana bɛ kɛnɛ fɛn fɛnlen in kan Gentil Sedou i k'a dɔn damajira kɛnɛ don ka t'u ka fɛnw jira min ye wulikajɔ ye jamana 22 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn kelen kan Gentil Sedou k'a ɲɛmaaya ta k'a dingi ɲininka awa IB groupe ma min ye Ibrahima Jawara Damangile sɛbɛnnikɛla ko a wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ ta ka ɲɛsin i n'a fɔ cɛnjɛ jamana saheli jamana Gentil Sedou k'a dɔn a baarali binkɛnɛ ka falen Gentil Sedou k'a dɔn ji ka woyo min ye bajibaw ye olu ka woyo Gentil Sedou k'a dɔn wulikajɔ n'o baara de talen bɛ ka di IB groupe ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ibrahima Jawara Damangile ne ko a bɛ Dubaï de wa a bɛ Dubaï nin de i t'a fɔ a ye k'a ka taa in jɔ a plus provoqué u y'a énervé o comme ko plus provoqué ko avion ma baara kɛ wa tile fila a bɛ ka taa na Bamakɔ a fɔ k'a k'a jɔ ten an ka ɲɔ tigɛlen don maraka don a man kɛ maraka don Ibrahima Jawara tɛ yen kɔni maraka don baarakɛla y'a ja a bɛ taa jigin Korofina yan a fɔ k'a k'a jɔ ten n ko ne bɛ bɔ min kalama taa hali a tɛ fiɲɛ a b'a susu a kan Gentil Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko nin exposition in min n'a bɛ ka kɛ ayiwa Dubaï Gentil Sedou k'a dɔn awa min ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛra Dumbe Hom o ni IB groupe ni ɲɔgɔn cɛ a nafa jamana 22 de nin b'a la Gentil Sedou k'a dɔn Ibrahima Jawara a yɛrɛ taara i ɲɛda malidenw bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn a nisɔndiyara sabula a y'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmaaw u ye dabali min tigɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ walasa Mali jɔyɔrɔ ka fa nin kɛnɛ kan Gentil Sedou k'a dɔn a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'i da don a la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye le prince héritier de Dubaï min ye le chef Hadan Ben Mohamedan Gentil Sedou k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ wasalen diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ye kɛnɛ in kan Gentil Sedou k'a dɔn kalo damadɔ bɛɛ lajɛlen bɛ i damata fɛn jira wa Mali kɛra kunnawolo ye Gentil Sedou sabula Mali bɛ awa exposition in kɛnɛ kan kɛra kunnawoloba de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'alo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔ la daba tungara ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ ne sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura n'o ye Toguna A Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye a ko Toguna ko fɛn min ye Adema PSG kunu Adema ani bi Adema nin parti belebeleba in u ka congrès n'o y'u ka congrès wulikajɔw ye o baaraw daminɛna wulikajɔw bɛ senna sabula fɛn min ye bɛnkan ye Adema u b'a fɛ ka bɛn kelen kan sabula fɛn min ye sigikafɔ ani wulikajɔw bɛ senna bureau dɔ bɛ se ka sigi cogo min u ko min ma bureau consensuel sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye politique bunakun kan parti politique n'olu fɔra minnu jɔyɔrɔ ka bon n'u jɛniyɔrɔ bɛ ngolo fin i b'a ye k'a fɔ Adema ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunungo ani bi sɛbɛnnikɛla ko Adema u delila ka jamana in mara ka wulikajɔ caman k'an ka jamana kɔnɔ min dogolen tɛ maire ko député ko nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ n'a cɛsiriw Adema jɛniyɔrɔ finnen b'a la kosɛbɛ a ko fɛn min ye duwakun furanjɛ in ye sigi kelen bɛ fɛn min ye Adema ka congrès ye n'o ye a wulikajɔw ye ni k'a bɛɛ lajɛlen makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sibiri don ka taa bila dimanche la octobre kalo tile 16 bureau kura kan ka sigi nka wulikajɔ ani baara minnu bɛ senna o de k'a fɔ fɛn min ye Adema président n'o ye an fa tɔgɔma ye ba cɛmɔgɔ Sangare a laban e ko a sen tɛna bɔ kow la zeni de ye sabula fɛn min y'a jɔyɔrɔ ye o dɔgɔyalen bɛ bureau minnu sigira musow ka denmisɛnw musow ka bureau ani denmisɛnw ka bureau o bɛɛ lajɛlen ani fɛn min ye parti ye a ye taabolo kura ani baara kura minnu kɛ o kɔni b'a jira k'a fɔ ba cɛmɔgɔ a ye dɔ kɛ a k'i sɛgɛla fiɲɛ bɔ sabula fɛn min ye maa kura ye u b'a fɛ ni k'o bila parti kunna minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛɛ ye parti kɔnɔ ka ni kurafiya la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ parti k'a ta Alifa Umaru Konare la ka n'a bila bi la diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara parti kan nka ka fanga sɔrɔ k'a k'u ta ye Alifa tɛmɛnen kɔfɛ Adema ma fanga sɔrɔ sabula u tora kɛrɛfɛ maire de la min bɛ se k'a to fɛn min ye u yɛrɛ ye u ka surunya fanga na nka u ma a tigiya kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Adema ka nin kɔnkɛrɛ 6nan min n'a bi kɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye maa caman ye olu bolo maana bɔlen bɛ Adema présidentya nɔfɛ nka maa min bɛ n'o jɔyɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule n'o to a ye bi cɛ kelen Abudali Karimu Konate dit en paix premier vice-président en paix le fait en paix bɛ sigɛ la fɔlɔ dɛ il est là à Bamako kana nin fɔ ɲɛna dɛ il est le premier vice-président ni président c'est allé de binaw automatiquement mais bien sûr que oui voilà
sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ kelen t'a kɔ i tulo ma jɔ maa wɛrɛ bɛ min fana bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o bɛ k'a ɲini Adama Sangare maire du district de Bamako il le mérite. Adama Sangare kɔfɛ Adama wɛrɛ bɛ yen u ko min ma Adama Nunpunu Jara Sikaso Ablaye Pona o bɛ yen Ablaye Pona jumɛn le même Ablaye Pona sanuko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ o b'a la n'o bɔra yen Marimanca Jara troisième vice-président il est candidat ministre Kwale awɔ paf ministre belebeleba ye Marimanca a bɛ k'a ɲini e yɛrɛ n'a ma jan ɲɔgɔn na o n tɛ kɔrɔ wallahi ni Marimanca ma jan baati ne tɛ ku Marimanca il fait maa min ka surun Marimanca la journaliste la bi Clédou Kassim Ba ah non Kassim n'est pas plus grand que toi et ka ja Kassim yo oui mais Kassim ka bon ne oui mais moi j'ai la taille tu as la taille non seulement i ka bo i ka ja Marimanca fɛnɛ et tu pèses plus de 102 kilos wallahi n'importe quoi quoi sur 2 mètres 5 a n ka ja n ka ja kamalen mɔrɔ dafalen de ye dafalen don to la bamanan to dɛbɛ Toduna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɔnkɛrɛ ye a wuli ka jɔw bɛɛ senna nka Adema ye parti belebeleba ye sabula diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ k'u lajɛ bi yala Ademaw bɛna taa bɛn kelen ma wa u tɛna bɛn kelen ma wa maaw b'o ɲininkali la nka min sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ Adema tɔndenw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ sama-samali kana y'a la gɛlɛya foyi kana y'a la min bɛ se k'a to u bɛna Adema fara bɛɛ ka kɛ Cɛmɔgɔ Sangare ale yɛrɛ bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ba Cɛmɔgɔ an fa Tɔma ale ni tɔndenw bɛna taa min ɲini ba Cɛmɔgɔ fɛ e ye caman kɛ sa i jɛgɛ o tuma i ka kɛ président d'honneur ye maakɔrɔw kana u ka parti minɛ u bolo la o de bɛna kɛ ayiwa baasi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛna kɛ sababu ye bɛɛ caman ka na ko caman bɛ ani gɛlɛyamisɛnnin caman bɛ u kana nka ni ba Cɛmɔgɔ ko a b'i bala diyagoya fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa bolo n'Ala ma ja kɛ ko bɛɛ lajɛlen bi tiɲɛ sabula fɛn min ye Adema a bureau kura minnu bɛ yen n'o ye musow ka bureau ye o kurayara maa min bɛ yen n'o ye Madame Kɔnte Fatumata Dunbiya ye ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o bureau in kɔnɔ maa dɔ kun kɔ dalen b'ale la o kɔni o jɔyɔrɔ ma se ka ngolo fa Madame Katile Ajaratu Sen o bina fɛn min ye denmisɛnw ka bureau ye bureau kurasigira ye Mohamed Sherifu Kulubali commune de o section tɔnden ye ale ye ale fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de fana dugulen bɛ cɛ kelen min na o ye Abdelkarim Konate an pe le pe kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le nouvel horizon kɔnɔ a ka bi bɔ Jɔnni Sedu min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o ye BDM ka sɛbɛn ye Jɔnni Sedu i k'a dɔn comité syndical min ye BDM ye k'a jira diɲɛmaa na i k'a dɔn wulikajɔ ni dabali min tigɛlen bɛ i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Jɔnni Sedu i k'a dɔn n'o ye ayiwa bankitigiw ani waritigiw ka syndicat n'o ye SYNABEF ye u ye ɲɔgɔn ye ni hakilina min fɔ olu BDM syndicat olu bɔra la bi u bɔra la sini wa u sɛbɛkɔrɔ tɛ nkalon don u ti gɛrɛbuko la Jɔnni Sedu i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ maa 100 ani maa 27 i k'a dɔn maa 100 ani 1 kun bɛ kɛnɛ kan u bɛna min ka Jɔnni Sedu i k'a dɔn o de ye nin ye BDM syndicat y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri dabali min digilen bɛ SYNABEF fɛ Jɔnni Sedu i k'a dɔn u ye kuma ni kuma minnu fɔ olu kamana guwanna u dabali banna a bɛ n'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ sariya jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ jamana kɔni an bɛɛ lajɛlen bara ka taama kun fɛ u bɛ mun de kɔ u bɛ mun de nɔfɛ BDM ko la Jɔnni Sedu jamana i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan baara kɛ ko ɲuman n'i ye baarakɛla ye Jɔnni Sedu i ka ɲɛmaa i k'a dɔn i b'o ka sariya batu n'a kelen tɛ ka sɔsɔli kɛ dɛ n'a kelen tɛ ka binkani kɛ dɛ n'a kelen tɛ ka degunni kɛ olu dalen don la k'a fɔ olu min ye BDM syndicat ye u dalen don u ka ɲɛmaaw la ɲɛmaaw ye hakilina min da an'u ye wulikajɔ min kɛ olu dalen don a la kosɛbɛ o tuma min ye maa wɛrɛw n'u talen bɛ don SYNABEF kɔfɛ kurutu ko ani kuma wɛrɛw la Jɔnni Sedu i k'a dɔn olu t'a la bi u t'a la sabula AG min kɛr'u fɛ Jɔnni Sedu n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ni muso in ka affaire ma Jɔnni Sedu i k'a dɔn muso min ni sɔmin kɛra k'a fɔ 44 ale de ye chef d'agence ye Misira Jɔnni Sedu i ka wari tun b'a kɔ min taara congé de maternité la ni wari ya nin bɛ se ka kɛ cogo di maa kelen yɛrɛ bɛ se ka dugu ci cogo di syndicat ka wuli k'a fɔ k'a bɔ non ko c'est à dire que ce pays là c'est pas possible 40 e taatɔ congé la sabula o yɛrɛ guichet automatique la ye o dama min yɛrɛ muso in nɔfɛ Jɔnni Sedu k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ o tuma
ni banki kɛra k'a fɔ a bɛ to juguw de bolo o ti ɲɛ olu ka comité syndical n'o ye BDM ye u k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ u sɛbɛkɔrɔ tɛsini muso min n'a ɲagina ɲagini in kɔni n'a sɔrɔla kalo kun don bin kɛra kan olu BDM syndicat olu fɔlɔ de tun bɛ a kɛlɛ kɛ olu de tun bɛ wulikajɔ kɛ min ye madame Kani Jɛnɛba Sall ale de ko don Jɔn Sodi k'a dɔn karatu ko ani ŋanamu kuma caman de wulila nɔfɛ waliwari ni Sina Bɛfu ko hali bi n'a ka bi ale t'o ko dabila ale bɛ wulikajɔ kɛ u taara kiiri la kiiri bolo ye kiiri in tigɛ a fɔra ko BDM jodo Jɔn Sodi k'a dɔn taakasegin kɛra a fɔra BDM jodo o tuma BDM syndicat ko ni Sina Bɛfu ko bi grève kɛ y'u jo ye olu t'a la bi u t'a la sini misi ma fa biriba kunna aw bɛka kɛlɛ kɛ ne yɛrɛ min ko syndicat banque baarakɛlaw ye ni ne ko u t'a la dun olu bɛ min ɲini Jɔn Sodi k'a dɔn nin tɛ kɛlɛkɛ ko ye nin tɛ baarabila ko ye o tuma wulikajɔ ka bolo da ɲan kuma ɲɔgɔnya si ka fɔ o de ye nafa ye Jɔn Sodi jamana in bɛ dangan min na i k'a dɔn gɛlɛya de bɛ fa bɛɛ lajɛlen la maa si man k'i tugu i yɛrɛ ma k'i bɛ gɛlɛya ta ka jamana in sɛgɛrɛ bilen o tuma n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la Jɔn Sodi k'a dɔn jango wariko dondala bolokɔni bɛ ɲɛsin u ma dɛ o tuma Sina Bɛfu maa dɔw bɛ yen u t'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kun ye min ye olu bɛ min nɔfɛ u yɛrɛ y'o dɔn o tuma olu da t'a la u da t'a la muso min ni sariya y'a jalaki ani jalaki de ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ BDM ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ min n'a a dira an ma bi an tɛ te premier o bi ɲɛ an ka Tezara premier Tezara awɔ Daba Tunkara naamu an ka ɲɔgɔn minɛ Mali ye kelen ye Mali ye duba ye n bala cogo bɛ di dɛ Jɔnsi Jɛnu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Musafa Jawara Jamangile Jɔn Sodi k'a dɔn ni su min bɛ ja fitiri magɛn o jaabi dɔn Jɔn Sodi k'a dɔn wele bilala dankɔrɔba dɔ ma min ye Kulukɔrɔ douane ɲɛmaaso ye a kana baara Jɔn Sodi k'a dɔn inspecteur Mohamed Kulubali inspecteur Mohamed Kulubali funankɛnin don Jɔn Sodi k'a dɔn Mohamed Kulubali i k'a dɔn Bamakɔkaden don a dɔnnen don Jɔn Sodi k'a dɔn cɛsiri ni a ɲɛ t'a bolo kan n m'a f'i ye n ko Bamakɔkaden Jɔn Sodi n'a ko a bɛ ɲɛ n'a ko a bɛ baara kɛ Jɔn Sodi k'a dɔn maa si tɛ s'a la n y'o f'i ye n ye misali d'i ma min ye Papu ye dugubakɔnɔden Papu Mami Jɔn Sodi k'a dɔn Joli Bijou a maa ɲuman manja ministre Papu ani nin kamalen min ye Mohamed Kulubali Jɔn Sodi k'a dɔn ninnu kɔni i k'a dɔn cɛsiri ni wulikajɔ bolo kan ka tɔgɔ sɔrɔ baara kɛ ɲuman na Jɔn Sodi k'a dɔn ayiwa Mohamed Kulubali a tɔgɔ bɛ fɔ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a segira min ye Mohamed Kulubali kana Kati i k'a dɔn alamisa tɛmɛnen u ko min ma passation o nana kɛ nisɔndiya bolo kan maa caman de tun bɛ kɛnɛ ka sabula bɛɛ lajɛlen bi kamalen dɔn a nani Kati Jɔn Sodi k'a dɔn nin b'a jira k'a fɔ ayiwa wulikajɔ ani baara kura ani ɲɛda kura bɛna boloda sabula a kun kɛra directeur avion Segu ka laban ka kɛ directeur régional ye min ye Kucala ye yarɔ kɛra région kura ye ale de kɛra o directeur fɔlɔ ye Jɔn Sodi nka nin tile damadɔ in kɔnɔ a ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ yen o ma dogo maa na sɛbɛnnikɛla ko min ye janvier kilo tile 26 san 2021 Jɔn Sodi b'a ye k'a fɔ min ye douaniers yɛrɛ de ye wulikajɔ ba nana boloda wulikajɔ min bolodara o sɛbɛn sa i k'a dɔn ko caman kɛra a ko Kucalakaw fɛ yen a kɔni bɛna taa ni ka a ɲɛnafinba de don olu la sabula olu a negeba de b'olu la ni hakili bɛ nin kamalen na Jɔn Sodi k'a dɔn a delila ka ko dɔ kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ jamana kɔnɔ min ye tɔni 6 a n'a kunkanfɛ Jɔn Sodi k'a dɔn ale de la k'o dɛrɛ drogue la Ah oui, je me souviens. Cannabis, c'est lui. Ale do. Jɔn Sodi a wari kasabi bi t'i jɔ sefa wari miliyari 10 ani 6 la ale de y'o minɛ a donnama in kama Jɔn Sodi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan i k'a dɔn kɛrɛfɛ mɛru kɛrɛli ani donkojugu o kɛlɛli Jɔn Sodi k'a dɔn a ye taluba sɔrɔ a don ɲɛmaaw fɛ kosɛbɛ a ko nka min ye cɛsiri ye douanier den min don Jɔn Sodi k'a dɔn dɔw yɛrɛ ko k'a ka misɛn a nege bɔlen don n'i kɛra baarakɛla n'i tilenlen don nin tɛ bi f'i ma dɛ Jɔn Sodi k'a dɔn baarakɛyɔrɔ nɔgɔ sigatimɛko filili yɔrɔ burusa a t'o fɛ Jɔn Sodi kabini u b'a natɔ ye awa nege bɔlen in natɔ filɛ nin ye Jɔn Sodi k'a dɔn a ti nɔgɔ fɛ a ko min ye yɔrɔ ye a ka jɛya désordre ça il n'est pas non ça il n'est pas il veut pas walima ka n'i sigi baro jala la Jɔn Sodi k'a dɔn mun bi yan a t'o fɛ
a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ John Seydou k'a dɔn awa min ye jateminɛw ye k'a daminɛ an ka yɔrɔ in na sa frontière fɛn o fɛn bɛ yen jango badawule John Seydou a bɛna bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'a kɛ kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko kabini a fɔra ko ale de nana Kati kɛrɛfɛmɛru kɛlɛbaw u siranna John Seydou k'a dɔn bɛɛ min a y'o kɛ ka kɔrɔ a ye baara min kɛ ni ka yen yɔrɔ fura k'a jɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka n'o kelen de kɛ a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ John Seydou k'a dɔn a bɔ kuma min a bɔra bɛɛ min na maa caman kun hamina nka a segilen filɛ ka n'a nɔkɔrɔ la a ko wulikajɔ ani ka ko bila senga John Seydou k'a dɔn douanier kɛ 8 heures k'a sɔrɔ i b'i ka bureau kɔnɔ wa n'i b'i jigin 17 heures ale yɛrɛ ti taa ni 20 heures tɛ c'est un travail 6 heures du matin b'ale yɛrɛ sɔrɔ i bɛna ale sɔrɔ yen ale min ye ɲɛmaa ye o cɛmusugu man di mɔgɔ yɛrɛ yɔrɔ maa t'o fɛ wa diyagoya don dɛ o man di maa si ye Mohamed Kulubali John Seydou ko wa baara dabɔra min kɔni y'an ka fabɛlɛ in ye John Seydou k'a dɔn a bɛna kɛnɛ fura k'a jɛ mun ye sɛbɛn ye Musafa Jawara ka fasiri don an ye min bɔ le suruso kɔnɔ a ka bi bɔli la saba tun ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le coup fasiriba n'o ye Sam Sama Bali nin y'a ka sɛbɛn ye Sam Sama Bali ko wulikajɔ ani cɛsiri minnu bɛ n'olu kan ka kɛ a ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔna na cakɛda dɔw bɛ yen jamanadenw jigi dalen bɛ minnu kan jango kɛnɛya bunakun kan pharmacie populaire du Mali a ɲɛmaa kura n'o ye docteur Mamadi Sisoko ye Mamadi Sisoko a nana cakɛda in sɔrɔ a firilen don bi a tun bɛ ɲini ka datugu nka Ala n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ cakɛda ye a y'a wuli k'a jɔ kɛlɛm sɛbɛnnikɛla ko pharmacie populaire du Mali an bɛ don minɛ ko bi caman ba nana fara u ka fanga kan dɔwɛrɛ tɛ maa min bɛ n'o ye ɲɛmaaya daminɛ docteur Mamadi Sisoko ale de ɲɔgɔnna baarakɛla tɛ min ni bɛɛ lajɛlen bi waso n'a ye yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye duwakun furancɛ in na u ye sigi kɛ sigi min n'o nana kɛ sababu ye pharmacie populaire u ka siège min bɛ Bamako ɲarɔ o yɛrɛ o koyokoyoko jugu ani baarakɛlaw yɛrɛ kunsalayara cakɛda tun bɛ na datugu a y'o kuraya o kurayalen kɔfɛ ka fanga kura don baara la fɛn min ye bolofara kuraw ye a bɛna fila sigi Segu ani Sikaso sɛbɛnnikɛla ko nafolo min kan ka don a la sɛbɛn wari miliyari 12 o de ɲinini a n'o wulikajɔw daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n sɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni jiriw b'a dɔn waa b'a dɔn docteur Mamadi Sisoko a ye wulikajɔ ni baara daminɛ maa minnu bɛ ni se b'olu ye pharmacie populaire du Mali n'a n'olu bi jɛ ka baara kɛ u k'olu ma partenaire technique et financier a y'olu sira taama u ye lajɛba lajɛ min senfɛ fɛn min ye baara in kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ nafolo bi bɔ yɔrɔ minnu na o siraw jira la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gwɛlɛya minnu bɛ pharmacie populaire du Mali kan o tɛ dɔwɛrɛ ye filamɛriw ani fɛn min ye bayɛlɛmalikɛla minnu bɛ yen n'olu bi taa ladege k'a ɲɔgɔnnaw dilan nin n'a damada de kɛlen bɛ gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko ka jamanadenw lafiya furako la ani kɛnɛyako la fɛn min ye Mali hôpitaliw ye u jigi bɛ nin cakɛdaw de kan nka an ko minisiri min bɛ kɛnɛya kunna n'o ye minisiri muso ye tan t'ale bolo ale yɛrɛ bi godon cogo min directeur o directeur n'i ma kɛ sɛbɛkɛla ye tileganbilen fɛ a b'i gwɛ hali a ti conseil des ministres kɔnɔ Jaminatu a b'i gwɛ wa i y'a mɛn i hinɛ i ɲɛ b'a hinɛ n'a ɲɛ kan o ta i ɲɛ b'a ɲɛ na a ɲɛ datugulen don sɛbɛnnikɛla ko a nana sɔrɔ cɛ min bɛ baara la kɔrɔlen n'o ye docteur Mamadi Sisoko ye Mamadi Sisoko a b'a dɔn fɛn kɔrɔ don a n'o bi bɛn o ye baarakɛla ye o yɛrɛ fɛnɛ don o don sɔgɔma 6 heures b'a sɔrɔ yen sufɛ ni 22 heures ni surafana ma dun ni minisiri ma taa so a bɛ ɲininkali kɛ garde corps la yala minisiri dara wa ni minisiri dara o tuma ale bɛ sɔrɔ ka taa so Mamadi Sisoko in kɔni a tɛ n ko Purusukɔnɔma tɛ a ti foyi dɔn baara kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ baarafin a b'o de dɔn hôpital Point G a y'o directeur adjoint kɛ waati min a b'i kɔ don hôpital nana bi dugu ma wa kaba kɔ donna hôpital Point G a ma kɛ hôpital ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɔfɛ fɛn min ye Yota ye a kɛra directeur adjoint ye a nan'o wuli ka jɔ kɛ ka directeur sen minɛ k'o dɛmɛ ka Yota wuli k'a jɔ kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi pharmacie populaire binna k'a lankolonya ɲinɛw ni totow ani korow ni korokaraw olu de tun bɛ pharmacie populaire kɔnɔ ye nka bi Allah kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi cɛ dumanba baarakɛla ba don minisiri yɛrɛ nisɔn ka di n'o ye Jaminatu Sangare a nisɔn ka di sabula n'a fɔra k'a ka kɛlɛkɛcɛ lieutenant yɛrɛ Mamadi Sisoko a b'a cɛman bi wulikajɔba de bɛna k'a fɛ CFA wari miliyari 12 a bɛna t'o de ɲini fɛn min ye pharmacie populaire ka siège kura 2 jɔ kelen bi jɔ Sikaso kelen bi jɔ Segu baara banna Daka gun kan baara banna kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ le coup kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnji jɛnu bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don ɲumanya
jɔnni sodi k'a dɔn ɲumanya bolo kan maa ti kɛ maa ɲuman ye ko ala bi i sara juguya jɔnni sodi k'a dɔn ministre de la santé développement social jami jamina tu i k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ kan jɔnni sodi k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsoba min b'an fɛ yan n'u k'a ma hôpital point G jɔnni sodi k'a dɔn ka ɲuman kɛ ka ɲinɛ k'i ye ɲuman kɛ a fɔ Bill a n'a dɛmɛbaw Bill Traoré jɔnni sodi k'a dɔn Bill Traoré Bill Gates ne k'a ma Bill Gates c'est mon grand frère wa grand frère min b'i bolo moi il est compétent très compétent mais n'a nana ka bɔ Amérique a bɛ ne wele grand frère Bill min bɛ to ka parfum sama i ma parfum nka ale bɛna ni déodorant de o da ma jɔ Bill nane ka bɔ Amérique n'a y'i wele b'a fɔ ko n ka maaya ɲɛna i ka sama nana i ka sama nana kepini t-shirt monduruni kepini t-shirt ni walima suzɛti n'a ye ne wele ma ko Bill o di teriw ma ni wari de do jɔn se dun nka min ye jamana dɛmɛ ani cɛsiri Bill b'i sɛbɛn kɔrɔ sɔn a b'o la a ko nin don ministre de la santé développement social i k'a dɔn jami yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan alamisa tɛmɛnen i k'a dɔn min ye pɔnze sabula jɔn se i k'a dɔn ɲɛgɛn sabula hadamaden i k'a dɔn i tɛ taa abada ɲɛgɛn kɔ ɲɛgɛn minnu bɛ yen jɔn se ka sag'a kan k'a bɛɛ lajɛlen dilan k'a kɛ kura ye 1,7 Bill ka hakilina nka maa min y'a wari bɔ ni k'a dɛmɛ kɛ yarawali fantanya a ti bɔ jamana kɔnɔ gansan jɔnni sodi k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ye bɛɛ jɛso ye maa min bɛ nafolo bɔ ka don dɔgɔtɔrɔso baara la jɔnni sodi k'a dɔn i sara bɛ ala bolo a ko pɔnzikaw fɛ yen i k'a dɔn u ka ɲɛgɛnw kun tiɲɛnen bɛ ɲɛgɛnw kɔni a bɛɛ lajɛlen tolilen don maa min donna ka ni nafolo bɔ Mamadu Yara wali i k'a dɔn a ɲɛma jɔnni sodi k'a dɔn ayiwa Bill kɔni ka kuma in fɔ a ye Yara wali sina k'a nafolo bɔ k'a da kɛlɛw jɔnni sodi u ye yɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ in bɛɛ lajɛlen dilan k'a ban sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛnɛ kan ministre yɛrɛ y'a kanu a ka ye kɛnɛ kan jɔnni sodi professeur Ilo ayiwa Belajal o kun bɛ kɛnɛ kan min ye président association lutte contre la pauvreté jɔnni sodi k'a dɔn protection de l'environnement o de ye Musa Traoré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bill Gates ani min ye ayiwa Yarawal u ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan Mohamed Keita jɔnni sodi k'a dɔn u ye fɛn in da k'a di Wamani Kana de Layi Kana lahu jɔnni sodi kun bɛ kɛnɛ kan ministre ko kuma t'ale da sabula jamana den minnu bɛ se ka nin kɛ ka jamana dɛmɛ jɔnni sodi u ni foyi man ka foli ani tani kɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ to ka nin kɛ jɔnni sodi k'a dɔn a bɛ kɛ koba ye a bɛ jamana dɛmɛ i k'a dɔn ayiwa u sara t'ale bolo u sara bɛ ala de bolo min ye Bill ye n'o ye Musa Traoré a y'a jira k'a fɔ nin ko in nin hakilina bɔra Mamadu Yara de la min ye Yara wali PDG Babu Yara denkɛ fɔlɔ Dafa Tunkara denkɛ ala n den attention mais c'est multimilliardaire o b'a bɔ ne de y'a la ni fa de jɛra ne ni Babu de jara kabina ɲinini ne fɛntigi ti jɔya koyi n ko den a ti bonya n ka den ma n den de don jɔnni sedu min kɔni ye Musa Traoré a ka kuma in fɔ ayiwa Mamadu Yara ye a wari bɛ bɛn joli ma wari filɛ jɔnni sedu ka yɔrɔ dilan ɲɛgɛn bɛɛ lajɛlen dilan k'a ban minisiri ko k'u k'u jan don ɲɛgɛn in na sa maa bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ a minɛcogo ɲuman jɔnni sedu k'a dɔn ani a jɛlenya o de bɛ kɛ sababu ye a ka mɛn si la min ye professeur ayiwa Ilo Belajal ye o kɔni ye foli ani tanukaw u ka ɲɛgɛn ninnu dilanli ye a ko nin bɛna kɛ tamasiyɛn nin bɛ dɔ fara kɛnɛya kan sabula nɔgɔ o yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ o ye bana de ye min kɔni ye minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen a n'a kolifɛnw ani ayiwa fɛn maɲɔgɔlɔ tɔw k'a bɛɛ lajɛlen ta ka d'u ma min ye ala ani kira sababu i k'a dɔn Mamadu Yara Babu Yara denkɛ fɔlɔ ale de ye nin nafolo in bɔ nka maa min y'a wuli ka jɔ a n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ o ye Musa Traoré n'u k'a ma Bill nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara bi ta ye ko an t'a bila yan waati dafara kankalaw jɔnni sodi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se sisan dani na an balima bɔbɔw labɛnna ka ban bɔbɔ kɔ duman i k'a dɔn u bɛ n'u sɔn Sylvie bi bɔbɔ kan mɛn yan Sylvie kɛ arajo yɛrɛ bɛɛ tɛ bɔbɔ de Sylvie a ti bɛrɛ mɛn o Sylvie Bobo Dieudonné Bobo Marie Simon directrice Bobo kamalenin tɔgɔ di Jean le parfait Bobo kana ɲinɛ dɛ Mariam Bobo Bobos Jacques Diodjoin l'animateur principal de l'émission Bobo le gardien Bobo Amadou Mungoro Nathel Doumbia Dambélé Bobo o tuma jɛ k'a fɔ kɛra Bobo radio ye Daba Tunkara Bobo Jɔnni Seydou Bamanan Bobo
jɔn n'a ma ko kɛ na ne ma ne ti faruka aw ma ko kɛ na ko fɔlɔ ni ko ye bobow ka jɛmukan n'olu wulila Ahmed ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ surafana t'u ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 inshallah ayiwa segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele olu bɛ se ka na i k'a dɔn farikoloɲɛjɛ ka na u sɔnni da kan min ye Ahmed Jakite i k'a dɔn ci fɔra ye mɔgɔw ye weleli kɛ k'a fɔ jumadon yiri division min bɛ kɛ sufɛ a bɛ to ka tigɛ k'a bɛ to ka tigɛ k'a kana tigɛ bilen Ahmed Jakite a ko a kelen bɛ ka wuli a bɛɛ ye Madame Bote de nɔ ye ale de bɛ taa publicités sɔrɔ a ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ voilà Ahmed Jakite a kana tigɛ bilen ka problème kɛ Ahmed da la voilà Ahmed tɛ Madame Bote don ok d'accord a faamuya Ahmed Jakite bolo tun bɛ nɛgɛ la journaliste Seydou Daba Tunkara jumanata waati sera wa assalam